les grands airs. C'est sommaire. On va acheter. Grands airs. Non. Ni wati dama ke so kono shilla. Ba sani terege umaru. Nga umaru korom soyi. Mo wani dogoni komani. Ni kodo ga so ikan bijo. Pour me lozi umaru nyonga che. Ete lozi do. Ni rebe lozi do. A lozi kare no warma di fa atanya na fu. Akadni ga wuli bijo. Ya kuma lozi. Mudugu porombi wala sa ka se ka dusu la moro ni kuma na fe o se ka tuita la telefilsun ngumbi balma filsun ngumbi re kadni ga wuli di jo ga kuma lozi pour ga moro to nkona iti boni dala abeta mo sun kelunya era ke ga ni na fi ya male kan ni do ni mandi donc ibe se balma ya fara ibe so fana la neni umaru ko cela yoro tinya sra la ki dabo la ko bala abe mingene na weke yana e bodo ube bo kalama na talembe lozi ga moto ngana akata che ga moto dama ori daga dala suno na kadi lozi aka faga foite wala ni ne ren lozi nyoy alibi mba fa yana ni umaru maka moto labo wo kono ka dama aka na to ya bada Eka mun kuma mun be sima na fi ube aja ili kilo ni yonga yi na ilo si jaga umaru faka mun be sinema Ni te ka fue família que fela. Ina fa chagole. Depuis sungalo danela. E kile shu. Ebe kile. Mo ebo ke kada kunyi Asi. E kon bara ngone ko ne mayene. Sungalo en kam sungalo dana ne re sunda ne ma lafiya fiyo. Ne ka furudumi wulla. Ne ka tension wulla. Mama obe. E wo fulale tene ka bana ya. Ile ma fo ano ke ka bana. Ah akumbana deke. Bana na wakati tele. Mama ndume mi finyene. E fle aji minani. E manga ali kile bla sunu. Wane dunga do telefone ko no ko ne fle chogo ya mina ne ma farati de. Ko ro bene so. E bradi no tra ke ko wara nyini ibolo. Itala mne ala re bala mbene nawo. Ne ta ga mo nyokoro sunte ne ta yekui. Wa ite mi yere kala mare afrokan ne dare kana jodu min lila subhanallah amiskin ne pom namasa ne muruba raisin nuru shimanga manke ne koro so fene ka to dumin lila mi mene na lera de bado mama wallahi ta sunya siranyeli suno eta te bani me oni do e baka siran cleaning Asli ani dumuni mena jo ire ebe ka sira odoro ni nyima. Ele mena sun fone. E ma wolo kana to suna. Ifa ine furu kana to suna. Ite min kala mare ore wi. Mo e kunte ko ira ona bi. Danga di. Ndu fere do kamine ba nyomo ko ton frere. Ni suna ere be suni ya bla fene ba bla ba. Asi. Le kamine ya. E mo ani mo fode. Ai e ko tene o e o kam ba nyomo ko ton e fle. Donc e kamide ni ne kam bai. Kumare na dila ya fama ai ema na kuma ne fere na ne dogale asi ne le kima ngo bana bene ni kuna nga de kuma ko nga bana be etamina sisa nga sunko nga tunga sumaya ne bolo ne o fe ne o e kan nga mu fone e kan nga fone mu wala kan no yake nga eto fore danga de bi yisi na kunlo dunu ngoro ni kunlo ko ne ma ko ne be ka silekele shu ka tile flabla e ma foi famia wala ne fana ya bla e ba bla abla ke danga di ne ta no gara lawo ne be alaka ne che soro ka furu fo kata au bangi o konnana an korola ko an woni an be ka ala bato an be ka ala bato nta an ta nyina ala ka bango awre demso ade kan ala nyini sisa ba ala nyini jadi la o ne wo ko ne abla ke babla asi ni suna nyamadi mo sungolo kuma wallahi kana sun ni ala ni krete ni suna idanga di kana sun wallahi billahi kana suna ni suna te sanu la ka halala kana sun
Dangade. E wula waro. Wula waro ya bi jona me dinga sa. La ilaha illallah so ni sakuma tra menga ngoi. Kabar kala. Adja. Ne mun kele ne kela au juste. Je te fais quoi? Ne bena njoda la ke wo le téléphone na ka dese bi banga ngapel ta. Mi kla ka ta ko ngoy me manga me bi banga wuli. E ba to fo ne be shikene ma. Papa, nta yele bi, nta yele shini. Ere ke e chokoro ba to lege. Depuis à la de 19h da, ka bo 1h, 2h, 3h. Hali ti molia. E ta ro ko mo re be e ko ya no. Hali odongo, mo do chefi no ka ta buna anina fa yere fi. Papa, ite miri doni. Komi e mo ko te awna ke. An yere mo ko bana. Wali shini ta da yele. Ne ye fa. E ko chigodi. Donc si ça e bega jama kadaka parce que itara nunu fe kata war sara ulu wala sa ne ka ko ni se ka ban chugumna ore yi jama ku e wo otea. Papa, ni ya famia chugumna de. Uwe bega wari ni munu ne ma ifa kene natale no ila. Atara tu ifa kene natale no ila. We galone ya. Ebe munye du ko. Me kuma ka Ebe munye du me ko. kuma ka kele fi na bi. Bita temelen ko. Ne iga drome kele aka haramu ne da tuguni. Ni ne e ka wari mine tuguni. Ni ne e ka wari mine. I ka fuma ko tu. E fa ka be ke chemna gele lo. Ebe tlaga ne ga wari. E fa ka be ke chemna gele lo. Ebe para de la. Ibe ne de ka sukono. Ni ne ka du jole ni. Ne de ba wari sara. Ibe shore kono. Ibe ko ne de ka nyegena. Ne de be du ninga ki kono la fa. Jo me na songo bo. Jo me na songo bo. Ne ma ko to la. Mo me na songo bo ne ma ko to la. Ali ti molia. Ya me be na songo bo malo sale ne be. Elo do ne ma mo boro sale. Fuksa. Para que bali. Musa sabali. Mune keradi. Mi deli ala ni kira kama. Tiɲɛ Fifi ye min kɛ a jo t'a la. M'a ɲini fɛ k'i bolo da i dusu. E yɛrɛ b'a dɔn Fifi bɔra ka min kɛ nin sisan. An bɛɛ b'a dɔn a ye min kɛ a jo t'a la. Fifi ye banabaatɔ mɔgɔ de. Wa a bɔra ka kiri an bolo ala ma min. Mais a tɛ bugɔli kun bɔ dɛ. Ne ka sira t'a ka banako la. Ma kangari da ye ka dɛsɛ yan. I ta ye tiɲɛ. E ye min kɛ n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ sun de la. I kɔni b'a dɔn n'i ye sunbagatɔ bugɔ kɔni a ka sun bɛ tiɲɛ. E Asi, ne ka sira t'o la. N y'a fɔ a ye ka dɛsɛ karisa i t'a bɔ n ka kuma la, i t'a bɔ n ka kuma la. A bannen don. Ale bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye? Ne ye nin bɛɛ faamu, ne b'a dɔn Fifi jo t'a la koyi. Mais halisa ne bɛ de deli. Ni deli kana na ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni. Kana fɔ k'i b'a bugɔ nin cogo in na Musa. A ye sansi sɔrɔ komi a ma sa o de ye nin ye. Musa sabali sa. Mɔgɔ si tɛ nin kɛ mɔgɔ la k'i tɛ jogi. Oh mais pourquoi a tɛ fɛn min dɔn a b'a bɔ a ye wa? A b'a bɔ a ye wa? Musa, ala kama. Nin kuma in bila tantɔ ni deli yɛrɛ de. Fifi, sabali. Manamana ko yɛrɛ ye mɔgɔw da la. Mɔgɔ molobali. Musa sabali sa. Musa, ne ye min kɛ tiɲɛ na ne jo t'a la. Ni deli ala yɛrɛ de kama i k'a faamu. N tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. E jo t'a la, ne ka sira b'a la k'e jo t'a la. Ni den segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan kɛ, ni min bɔr'o la i b'o lakali. Musa bɛ ka yafa fɛnɛ ɲini. N ka sira t'a ka yafa la. A y'a dɔn k'a bɛ yafa deli ka nin ko sugu kɛ ne la. Musa, mi deli ka yafa ma yɛrɛ de. Nka bi ta kɔfɛ, ne t'a fɛ ka ne ba nɛni tuguni. Ne ye ba nɛni ya? E ni ala cɛ e ma ba nɛni kɛ e ni ne ɲɔgɔn cɛ. Fifi, i tɛ nin kuma ka ɲi ten. E yɛrɛ jo tɛ ko min na e bɛ ka tila k'o ko lawuli tuguni. Asi, kɛlɛkɛla filaw mana kɛ kɛlɛ la ni kelen ye ba nɛni kɛ n'a kan t'a yɛrɛ ma a kan b'a tɔ kelen de ma. Bon ni ye manamanakan fɔ n bɛ tu i la dɛ. Ni ye manamanakan fɔ n bɛ tigi kɔnɔ. Musa sabali. Nin ka ɲi tantɔ. Fifi jo tɛ ko min yɛrɛ e bɛ ka tila k'o ko lawuli tuguni. Taa so kɔnɔ. Impoli. Mɔgɔ bɛ sun na i bɛna mɔgɔw dusu kasi. Bazar bilali. Awɔ i delila yɛrɛ. Sara. E ɲɛ tɛ ne sigilen na. Ayi ne tun bɛ. Ci ka molobaliya la dɛ. Sara
bɛ ka fi bɛ tila ka segin a kan dɛ. yafa n ma o ye tanti. Ne yɛrɛ tun mago bɛ yen nɔ. Suro kɛ, e bɔlen ka taa ɲɛgɛn na, bulondali tun bɛ k'aw gosi fo ka ne jatigi ne fɛ ko nson de binna an kan. Nka ne bɔra ka taa lajɛ tonton de tun don. Tonton mɛnna kɛnɛma koyi. A nana sɔrɔ bɛɛ dalen don fo ka ne jatigi. Wa a tilara k'a fɔ ko ne kana na fɛn f'e ɲɛna dɛ. K'e kana na bɔ o kalama. Sara. A hila ko ne bɛna a to kɔnɔ ne t'a to kɔnɔ tan e jugu tɛ ne o. Walayi e mana bɔ fɛn fɛn mana kɛ ne b'a. Sara. N t'i ka escroc ya la dɛ. E ma taa dayɛlɛ ye ka ban. A fɔ ko nin b'a yira k'a fɔ hali tɛ se ka mɔgɔw kunkolo sutura. Sara o kuma ne ye mun de kɛ e la? Fosi. Sara sabali. Sara sabali. Ne ma ko jugu kɛ o yanni e ka dimi ne kɔrɔ i bɛ dimi tonton de kɔrɔ o de sira a kun fɛ. E ne kɔni bɛ sira so in kɔnɔ yan nɔ. O ye tiɲɛ. I bɛ dimi tonton de kɔrɔ de walayi a filɛ. Ne ko e bɛ so de yan? Ah? Oui? Non, n bɛ fɛ ka taa n kunkolo lafiya i kunkolo de quoi. Tonton e ka ne lajɛ. I jɔ n b'i wele. Tonton e ka ne lajɛ. E de ma bɔ ka t'i ka yaala kɛ yan. E de ma taa diɲɛ fɛ e n'ale tanti bɛ ne minɛ ka ne bugɔ o la. E donna n gasi la dɛ walayi. Hey. Ne m'a fɔ n k'i ka marabaliya kun ta ka bɔ n kan. N m'a fɔ n t'i ka impoli a la. Ne kɔni ti yafa. Mais munna mɔgɔ tɛ se ka lafiya aw bolo yan de? E b'o fɔ. Ne mun bɔra ka da yɛlɛ yɛrɛ e b'o fɔ. Walayi ne ti yafa e ma ne ye n sara kɛ tanti. Rosie, i tɛna foyi foyi bilen. Parce que ne y'a faamuya. Ni fɛn o fɛn f'i ye, i tɛ sɔn o ma. Mais i ye mun kɛ, o fana y'a dɔ ye. Jean. Lozi, an ka ɲɔgɔn ye. Lozi, jan ne ka taa nin gɛrɛgɛrɛ ko in na kaso la. E ni ne dalakan baden de di ɲɔgɔn ma ko si tɛ si janfa. Mais e ma se k'i mun ne ye. Fɛn bɛ taa tugu nin sunkuruba in de kɔ. Mɔgɔ min yɛrɛ yelen tɛ don ja mɔgɔ la yɛrɛ. Mais Lozi e ma foyi kɛ. N bɛ dennin in dɔn dɛ. N bɛ k'u ka so de yɔrɔ ɲini. Ni n y'u ka so yɔrɔ don o don n'i m'a sɔgɔ o kɔrɔ ko ne tɛ wɛsi ye. I t'a bɛɛ kɛ. Wɛsi, fɛ bɛ fo suguya 99 ka muso dɔ nege minɛ ka muso ko k'a la o fɛ bɛ yen. Yɛrɛkunsɔrɔ fɛ bɛ yen. Ka muso dɔ ye ka kanu ka k'a fɛ k'a k'i furumuso ye o fɛ bɛ yen. Wɛsi, e ni ne ta to yen. E ni ne ta ye ghetto kɔnɔ fɛ de. I bɔra ka dennin menacer n'i seginna nin ɲɔgɔn na n b'i batard fara. Balozi, n faga Balozi, n faga. N'i ma n faga i ɲɔgɔnna dangaden tɛ. Nka Balozi ne tɛ n ta e fɛ parce que ne b'a dɔn i dusu bɔlen don. Ne ba. E bɛ jɔ ne kɔ. Tonton Siaka dun. A bɔra. Ne ba de n ci a ma ko n ka n'a ka wari minɛ. E ba wa.
Awɔ. E ba ye jɔn ye? Tanti Mariam de ne ba ye. Fini feerela. Awɔ. A ka kɛnɛ kɔni. Baasi foyi t'a la. E ka joli kun b'a la? 5000 de don. 5000. Awɔ. Ok, komi a yɛrɛ bɔra a tɛ mɛn a bɛ na. Ok. Papa. A bɛ to yan dɛ. A kɛra cogo di? Muso de ko k'a mago b'i la. E mago jumɛn de bɛ ne la? Ne ba de n ci ko n ka n'a ka wari minɛ. Ee, i ba a fana nigi bɔlen don dɛ. A fɔ a ɲɛna ko wari tɛ n bolo wa kumakan duman tɛ n da. Ko waati ma se, an ye waati min fɔ k'o ma se. Ale bɛ yala yala ka ne ɲini cogo di? I b'a fɔ ko ne ye sonyɛni de kɛ. Papa, a tɛ kɛ ten dɛ. N'i ye mɔgɔ ka juru ta, n'i y'a ye Tani Mariam ye mɔgɔ bila ka na k'a ka wari, a bɛ taa sɔrɔ a ye wagati min d'i ma, o de tɛmɛna. Papa, o tɛ foyi yira hɔrɔnkolonya ani layidu dafabaliya. A ka juru de b'i la o. Donc i b'a ka wari sara. Donc, i bɛ mɔgɔw fana dɛmɛ ka ne kɛlɛ sa kɛ, o tɛ wa? Hey, wuli. I bɛ taa fɔ i ba ɲɛna. Kɛnɛ ko wari tɛ n bolo bi wa kumakan duman tɛ n da. K'a k'a to ni sunkalo tɛmɛna, ni n ye n kurutu ka min sɔrɔ, n bɛ taa dɔɔnin d'a ma. Wa n'i ma wari sɔrɔ fɛnɛ, bo tɛ tila n na foyi, wa mɔgɔ tɛ bila ka na ɲini n fɛ yen. I y'a mɛn wa? Ko n tɛ manamana ko la dɛ. 5000 juru dɔrɔn o bɛ se ka bo tila mɔgɔ la wa? An ye kɔlɔkɔlɔ juru ta Mali kɔnɔ yan. Tɛmɛ ka taa dɛ, i bɛ taa ɲɛfɔ a ɲɛna. Ne ba. I m'a fɔ 5000 yan. Taa di ba ma. Thank you. Papa, fɛn min ne ye n ta e fɛ, hali ji ne t'a soli ka d'i ma, kuma tɛ ka ɲuman k'i ye. Mais ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ e mun na? Furu barika n'a bonya. Ani den bɛ n kɔnɔ, Ala ka barika don a la. Sɔgɔmada in na e bɔra yan nɔ, kuma tɛ yen nɔ e ma mun fɔ ne ma. Nka ne bɛ to k'o de f'i ɲɛna. N ko kuma man ɲi, kana to ka kuma ka wasa. Papa, ne sɛgɛnni nɔfɛ dɛ. Diɲɛlatigɛ hɛrɛ foyi tɛ yen, ne tɛ ka mun kɛ e ye. Nka o bɛɛ la, e bɛ ne tɔɔrɔ. Ala de b'i ɲɔni ta. I ba kana se ma yan tuguni dɛ. Ne fɛ ko mɔgɔ bɛ balo ka sɔrɔ wari. N tagalen sugu la, n ye n sɔrɔ da ɲɔgɔn na. N y'a san maa ŋaniya ni mɔgɔ si ni e tɛ. I k'a minɛ i k'a fara i ka sunkalo minɛnw kan. Aminɛ ba in, ne y'a ŋaniya ni e kelen dɔrɔn de. Umaru, ne ma mun de n kali. N ko n tɛ s'i bolo fɛn foyi ma. Hɔn i ka jate la. Mam, ne tɛ se k'a minɛ. A minɛ ba in. Mam, ne tɛ se k'an tɛgɛ don a kɔrɔ. Ne y'a san ka na d'i ma ka d'a kan e ni ne jeli kelen ye. N y'a san ka d'i ma
ka d'a kan e ni ne bɔra kɔnɔwolo kelen na m'a d'i ma foyi kama balimaya tin kɔ Umaru ne mam ne kali ko nte si bolo fɛn foyi ma fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ to yen f'i yɛrɛ ka kali kan wa ne bɛ n kali kan kɔ i ka assiette minɛ i ka assiette la Tele. Mami. Agora jogou. Iti kan ada musayada. Kan na banan shemera suna na banan ni metasa. Ah? Nani banan metasa? Ah? Fifi. Ni Musa ibanen itasara ya mea nera de kote nani ban na banen nani ban na banen ejore Fifi ça fait Fifi e korobara Fifi e kera bugotigi de sisa e de kera duinti de sisa ni Musa e banen be Musa banen oteya utakele nga Fifi ima miri de wallahi ebe na doni ko ni bidikele de ko ni be walde ni baga bona ko ta ko ka boala kana be ko de doni to la o de kele tanye fisri wale de wolole hasidi deni e ba ko kele Musa banen bile sera mais no kon bado ya ne ka Musa banen no elere amiki ne be fere ni era banga de akere mo lankulo muera Asi, nugo ganga kangana da Musa ngana ne banen shimere. Ngana ne banen shimere ko bitasa. Nugo jume. Mama. Ba de gure me kini kere. Ni Musa banen ni sebere dai. Abe mun erite. Ah? Fifi. Mi diri ni sungolo ben konnana. Iga ya fama ala ni kira kama. Ya fama. Mama, ko in bɛɛ kɛra ne ɲɛna. Musa jo t'a la bi, a jo t'a la sini. Kangari da ye. N'i ma kangari da ye, wallahi Musa bɛ Fifi jogin an ka du kɔnɔ. Musa be Fifi jogin don la den jugo do ma kono wallahi ba wulu ibo no ko mo wole be mun be wole kana hey en tant que donna nga gito kono ya foyi ti kisi Seru ni ma fili nyino be na numero dogondi menga chota chene boni ngatem mun da kadila Hey! Basa mun ne ya siya?
Ninnu fila de ne nɛgɛ ka na ne yan k'u bɛ bin n kan. Jean, aw t'a dɔn ko nin ye ne muso dɔgɔnin de. Basa, e yɛrɛ bɛ fɛ ne ka mun de kɛ ninnu na sisan? N b'a fɛ u yɛrɛ dama de ka ɲɔgɔn ɲini. I ka taa so. Donc aw tatolen don ni ne ma sisan. Ka dɛsɛ muso la pewu, aw baliku fila k'aw bɛna jɛ muso kelen na. Jean, vraiment aw ye ne lamaloya bi. Donc sisan aw ta tora nin ne ma, ka musomani ta siw la. Jean, aw ye ne jigila misɛnya aw ka ko la bi dɛ. Aw bɛ nin k'aw yɛrɛ de la o. Aw t'a kalama k'a fɔ bana hakɛ mun bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ cɛnimusoya sira fɛ, aw t'o bana dɔn. K'i ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la pewu, o banaw bɛ sɔrɔ nin siraw de fɛ. Rapport non protégé, ka musomani ta su la, tuma dɔ la yɛrɛ a b'a fɔ ko ka musomani ta si a la. Aw fɛ k'a bɛ k'o kɛ muso ninnu la. K'aw to nin sira kan fo k'aw sa aw tɛ kɛ fɛn. Bandiya tɛ mɔgɔ tiɲɛ o. Hali ghetto kɔnɔna tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Adamaden de b'a yɛrɛ tiɲɛ. Musomani joli bɛ yen n'u ye kɔnɔ ta nin circonstance ninnu na fo bi den fa ma se ka dɔn. A kɛra sababu ye ka dɔw ka furuko gɛlɛya. A kɛra sababu ye a musomani dɔw u kamana gannen u t'a dɔn u bɛ mun kɛ u bɛ t'u denw faga. Aw ye ne jigila misɛnya.